me kuma di mama falai kunungo polisu ye jaro ci ama ko wuliga jodo o barabe ugulo abe fo masa ko groupement de sécurité routière no GSR mawye falai kalo intle tan wolonvla uluye uka kalo woro mawla familiali o kunche ni munye bamako pon sabana sanve moto keme ko uyolu de mine moto keme mine na kunye na falai ko polisu de mejo sogoma kalo woro ka fo mawye yanya au boliro yi abana ta u banu ma peu ko fuga police na nima boliro la o wolula mina o moto mineli sogomare na miye police directeur alere tara keneka no e contrôleur général de police Youssou Kone Panama Damele ale miye commissaire divisionnaire falai ay min soroka fo police ye min jaci ama anga jaga Panama na men sogomare na waliya numbela jeleka kabini mois d'août anye famiyali ni bilasirali caman kɛ mototigiw ka bolili la sirabaw kan o sariya batoli Bamako pont kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la pont sabanan ani pont filanan o la sa jateminɛw y'a jira ko sirabakan kasara juguman a fanba bɛ bɔ bolimafɛn senfilatigiw la a jateminɛ dɔw kɔnɔna la u ni bolimafɛn sennanitigiw bɛ se ɲɔgɔn ma fo ninbɔn bɛ y'a la donc o lakanabaliya an ka pont kan an wulila ka fɛlɛ dɔw sigi sen kan walasa minnu bɛ sirabakan sariya ninnu sɔsɔ o bɛ se ka kɔn cogo min na o bɛ se ka dabila cogo min na n'i y'a jateminɛ an ka sirabakan sariya sunba n'an k'o ma ko code de la route a ka sariya kisɛ 22nan a b'a fɔ ko mototigiw kan ka boli u ka sira kan sennatigiw kan ka tagama u ka sira kan mobilitigiw kan ka boli u ka sira kan n'i ye pont jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 3e pont i b'a ye bolimafɛn sennanitigiw ka sira bɛ yen bolimafɛn senfilatigiw ka sira bɛ yen ani sennatigiw yɛrɛ ka sira bɛ yen a kɛkun ye de bɛɛ ka taa ka sira fɛ parce que n'i ka sira bila ka taa ni mototigi y'a ka sira bolimafɛn senfilatigi y'a ka sira bila sisan ka taa don mobilitigi ka sira kan a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka na ni accident ye n'a ko k'a bɛ kɛ a cɛ bɛ juguya donc a kɛkun ye de pour que ka mototigi lakana bolimafɛn senfilatigi lakana a kɛkun ye fɛnɛ pour que ka bolimafɛn sennanitigi fɛnɛ lakana parce que ni sirabakan kasara nana ala k'an kisi pont an bɛɛ bɛ pont kɛcogo dɔn yɔrɔ korolen de don a bɛ se ka kɛ a bɛ juguya n'i bɔra a la fɛnɛ i bɛ kɛ lujuratɔ ye bi an bɛ Sotiba 3e pont jiginyɔrɔ la n'i bɛ bɔ Musabugu ka na mototigi minnu kɛlen bɛ ka sariya ninnu sɔsɔ n'o ye sariya kisɛ 22 ye donc o mototigi ninnu an b'u ka moto de minɛ ka taa n'a ye fourrière la sirabakan sariya n'o ye code de la route ye a sariya kisɛ 120nan b'a fɔ ko n'i ye sariya kisɛ 22nan n'i y'o sɔsɔ i bɛ amande sara o ye 3000 ye donc i bɛ amande sara 3000 saracogo ye saracogo kelen de i b'a sara digitalisation na Orange Money i tɛ wari di mɔgɔ ma k'i b'a sara i b'a sara Orange Money la ni ma fili an bɛɛ b'o kɛcogo dɔn sisan donc n'i yɛrɛ y'a sara accusé réception min na i kun a bɛ taa polisikɛ fɛnɛ kun k'i y'a sara donc i ka moto bɛ d'i ma i bɛ sɛbɛn de jira i ka vignette ou bien i ka papier de vente i bɛ sɛbɛn jira i ka moto bɛ d'i ma donc k'a fɔ an balimaw ye an ye nin baara in daminɛ n'Ala sɔnna a bɛ continuer parce que anw ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye an balimaw ka taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya a ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ a ka se ka kɛ bonya kɔnɔ an ye kalo 6 kɛ an ye sensibilisation kɛ maintenant an bɛ continuer ni sensibilisation ye tuguni ka répression k'a la maintenant n'an tagalen ɲɛfɛ tuguni an bɛ sensibilisation bɔ a la i b'a ye polisikɛ bɛ jɔ pont yɛlɛyɔrɔ a n'a jiginyɔrɔ la donc ni minnu bɛ sariya in sɔsɔ ni minnu ye sariya in sɔsɔ an bɛ i fiyɛ k'i ka moto minɛ ka taa n'i ka moto ye fourrière la donc nin baara in kɛkun ye pour que k'an bɛɛ de lakana k'an bɛɛ k'an hakili to an yɛrɛ la janto yɛrɛ la k'o kɔrɔcogo ka ɲi
k'a fɔ an balimaw ye halisa ko an b'ulu le ka baara la et que ni waleya ninnu fɔlen u k'u jija kosɛbɛ ka ni sariya ninnu k'u bato kosɛbɛ n'u bɛ siraba kan u ka taa ni ka segin kɔnɔna la. Bon mototigi minnu b'a essayer ka boli n'u b'u ban k'u jɔ an b'a f'u ɲɛna ko u ka o dabila parce que olu bɛ moto de kan n'u b'a la k'a essayer k'u b'a forcer cogo dɔ la ala k'an kisi a bɛ na ni kasara dɔ ye min yɛrɛ kɔlɔlɔ bɛ s'u yɛrɛ ma. Donc ni polisikɛ kɔni y'i fiyɛ i b'i jɔ ni bana k'i jɔ o fana y'a la infraction dɔ de ye mais an bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ ladilikan de fɔ ka welewelekan fɔ k'a ɲɛsin an balima comment dirais-je mototigiw ma k'a fɔ ko ni polisikɛ y'u fiyɛ k'u k'u jɔ polisikɛ bɛ yan lakanani de kama polisikɛ tɛ yen fɛn wɛrɛ kama wa n'aw tɛ yen anw fana tɛ yen. Donc n'i y'a ye an bɛ baara kɛ la c'est pour que hali ale mototigi min yɛrɛ n'a bɛ faute la a baara kɛ kun ye de k'ale fana lakana parce que n'i minɛla la an b'a f'i ɲɛna de i k'a dabila k'i lafaamuya i k'a dabila tiɲɛ don i bɛ contravention i b'a sara 3000 in mais tagalen ɲɛfɛ a kɔlɔlɔ fana n'an y'a fɛtɛfɛtɛ ye k'a ɲɛf'i ɲɛna i b'a faamuya k'a fɔ k'a man ɲi i yɛrɛ ma. Donc mototigi minnu b'a forcer kun foyi t'a la n'i bɛ siraba kan taa ni ka segin na sariya dɔ de bɛ yen min bɛ siraba kan sariya ko fɔ n'an b'a fɔ o ma ko code de la route an bɛɛ kan ka code de la route an bɛɛ kan ka matarafa pour que an bɛ se k'an yɛrɛ lakana ani an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ lakana ani an ka taa ni ka segin na. Commissaire divisionnaire Panama Dambele groupement sécurité routière ale ɲɛmaa ye nin ye Falaye u k'a to finitigiw fana ka boli kan dɛ parce que an bɛ mun lakɔlɔsi finitigiw bɛ na olu bɛ tɛmɛ mobilitigiw ka sira fɛ olu polisiw yɛrɛ ɲɔgɔnnaw b'a kɛ min ye sɔrɔdasiw fana b'a kɛ n'a ma ɲɛ ko sariya don u k'a boli bɛɛ kan a ka fɔ polisikɛ ye finitigi ko t'a la n tɔɲɔgɔn ko t'a la i bɛ ka tɔw bila ka tɛmɛ tɔw n'u ka moto i ka olu fana bila ka tɛmɛ Panama fana k'o fɔ a ka mɔgɔw ye Falaye an b'o lakɔlɔsi kosɛbɛ siraba ninnu kan wa n'i y'a jateminɛ siraba kasara ni siraba problème ba yɛrɛ maa minnu ye Falaye an ka nɔgɔ bɔ a la finitigiw b'a la dɛ olu yɛrɛ bɛ min sɔsɔli min kɛ sans interdit min burilen ka fɛn kɛ k'a to ɲɔgɔn ye a ka jugu dɛ donc u k'o kɛlɛ u k'o fana kɛlɛ parce que o fana bɛ ko in a kɛrɛfɛla la sunkalo